Malien Dembe Fouli no Malikono Malikoga, Ame Masagefo. L'empereur Hachime Kouta, Ame Masagefo. L'empereur, Ame Masagefo, l'empereur. Beaucoup de partages, comment on y va là, en quand chichileno, vraiment, c'est un kera, kunu. On est là, maseka, bon, quand viro keshiro. Mais Malien Bey, association, mounou faralano, Malien Bey faralé, nyonga. Kaseka ni ko ilabe ore kɛra sababu ye baara in kɛra kunna mais malien den bɛɛ fo jamana kɔfɛ a kɔnɔ mɔgɔw bɔra même segu kana mais an ka vidéo an ka partager kuma caman ba bɛ bi kɔrɔfɔ ka girin kuma caman bɛ masakɛ an b'a fo ka tila k'a fo k'an ka autorités bɛɛ fo an bɛna an da don kɔrɔfɔ caman na bi an b'an da don ko caman na Hachimi jama in bɛɛ bɔra kunu nin jama ba in parce que Hachimi be sira min kan o de ye malien kun kelen na o sira in ni malien ni ka ko di parce que malien be fɛ Mali ka kɛ cogo min na Hachimi b'o sira de kan o de la malien bɛɛ bɔra ka tugu a kɔ denmisɛnnin cɛ muso bɛɛ ye ko bi donc ko in yana k'an da don ko caman na an bɛ foli di vidéo kɛla bɛɛ ma activiste bɛɛ Segu Tunkara an b'a fɔ an kɔrɔkɛ don depuis États-Unis an b'a fɔ Cheikh encore que Cheikh Umar Keita an b'a fo ko in daminɛ fo ka taa fɔ a labanna Cheikh Umar bɛ ko in a b'a nɔfɛ a ko bɛɛ la Cheikh Umar an b'a fo Boumabel Jawara an b'a fo Jiri Chercheur Amara Sila an b'a fo vidéo kɛla bɛɛ Mali vidéo kɛla bɛɛ Adama Diko bɛɛ tɔn bɛɛ tɔn yɛrɛ wolo ka se Mali espoir ma kata se korema kore ton be Mali ton be l'équipe mené le bolo ton kɛmɛ fila ani dɔɔni o de farala ɲɔgɔn kan a papier bɛ ne bolo yan ne de ye liste ninnu bɛɛ kɛ ton kɛmɛ fila ani dɔɔni o de farala min sera ka compter an bolo et puis mɔgɔ minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ kana fara kan malien bɛɛ an bɛ bɛɛ fo baara ɲɛna mais baara min bɛ kɛ ka nin dafa o de ye wulikajɔw ye ministre Kasoke an b'a fo Kasoke an b'a fo ministre de la justice a ko Hachimi ka nin baaraba in bɛɛ kɔfɛ ko baara ko ka tɔ to yen dɔrɔn ko corruption fɛn fɛn ye corruption yurugu ko secteur bɛɛ ko ale bɛna bere de ta fiɲɛtɔ bɛɛ a tɛ yɔrɔ bɔ yɔrɔ la yurugu mana secteur bɛɛ a bɛ corruption kɛlɛ secteur bɛɛ kɔnɔ Kasoke an b'a fo ko k'o wulikajɔ to ale bolo ko jamana in bɛ jɔ hali ni a bɛ kɛ dɔ su kan Mali bɛ ja donc an bɛ Kasoke fo ministre Kasoke an b'a fo jamana jɔ bɛ ten Hachimi ye baara min kɛ fo baara ninnu ka dafa fo mɔgɔw de ka sɔrɔ minnu bɛ baara in dafa donc an b'o sira de kan an b'a fo donc an balimaw Kidali kunnafoni min an bɛna an da don la a ye partage kɛ a ka cœur bila an ɲɛ tɛ partage ba la parce que sisan direct ma nɔgɔn mais a ye partage caya dɔrɔn n'o kɛra baara bɛ nɔgɔya a ye partage caya a ka direct a ka partage caya a ka cœur bila a ye partage caya an ka cœur bila an ka taa an ka cœur bila beaucoup de partage mɔgɔ kelen ka hali 10 partage kɛ parce que ko in bɛ yɔrɔ min na kelen don ka audience bɛɛ minɛ pour que hali n'an kulela a kana ye mais jamana in a bɛ jɔ parce que jamana jɔ bɛ maliyɛnw ni kan n'a ye bi Hachimi kelen don ka sira in ta Hachimi y'a dɔn sira in fɛnɛ bɛ maliyɛnw ni ŋaniya la maliyɛnw bɛ fɛ a ka kɛ ten de donc Hachimi a ko hami foyi t'ale la Mali ko kɔ donc Sema kelen don ka mun labɛn Kidali Sema u bɛ mun nɔfɛ Sema ye jɛkulu dɔ ye anw ni minnu y'an bolonɔ bila kɛ sɛbɛn na o jɛkulu de faralen ɲɔgɔn kan o de ye Sema ye ko coordination de mouvement Azawad ou bien jumɛn de don je sais pas ou bien mais Sema Kidali olu bolo ko Kidali olu ta ye u bolo ko Kidali tɛ Mali fan dɔ ye Sema kabi lundi mardi kabi 22 an b'an ka 22 célébration na Sema u bɛ saboteli la u bɛ kɛlɛ tigɛ la u ka ko u bɛ ka u ka 22 septembre u y'a fêter cogoya wɛrɛ la u y'an ka drapeau saboti Sema mais Sema lundi mardi u ye patrouille de daminɛ Kidali kɔnɔ ka wuli u yɛrɛ tɔgɔ la parce que hali Sema n'u bɛ patrouille kɛ ka kɔrɔ Mali force armée malien force armée malien
ko bo re bolo no mek klemare wula yere ma min kadu ye bi parce que lu bolo Kidal uta kan wuli ka patrouille ke et puis c'est ma des provocations là ou jigi dale no rom ngamado comme imu ko na amado ngania mi mu ko na amado mais kwa sabali ala kanuchi wallahi parce que Mali te clair quoi odo Algérie président mora ki ta fala amba fo Algérie président ko Mali clali ko ale ni chete be ko Mali ko sibiri ye kele o ka jan tori no te bo Mali la Mali te clair Algérie président ko ale ko ni nyenta ale ni moti do jan fala Mali ko nous jigi ba ale ka ku jigi bo ka ale to la donc bi France italien do se mala tuguni ka yirula ka fo o se ga jamana yi gwaza wadi ko mi nubi soguna yi kulu be se ga waza wadi nduma oni France kele no ku France bugu nege ni wakati nuna ku bla ko jugula mais kangarda akaw sawuli ka bon do tona kangarda akaw sawuli ka bon do tona sema ubu la provocation ya antiku jabi folo parce que ambe ko sabe la maula ambe ko sabe ulutanye balani fodi ani chachiri bo wallahi sema re mo be teteme sema re be farale nyonga a kunyene ma ra be mo kime kwa be mo mais bi unagane no we fera do jelo la sema we fera do je crois la ku bolo di franchement comme il sera au bed d'attougra quoi jagwa rebellion fene ku lawli parce que jadi si mu échec ou ga jadi ko yi ga terroriste ko échec ou la kaba donc ou fera munu tuguni ou ya bla romina rebellion ko ka klaka no lawli ni schéma et tuguni ni je on a tout compris à be famira mais Mali autorité klala ni bara be la peu c'est maté min kalama Kidalugo anu wara ka ba to wakati ni ko dron le Kidalugo be bana ka Kidale Mali dugolo Mali armée Kidal be ou quoi Mali Kidal be bla Mali sous contrôle armée malien Kidal be bla o ko mo shiti sa oge Kidal armée foiti sa oge Kidal ni Mali armée wa mo foiti foshi jalati ke Kidal ni Mali autorité o bana peu donc c'est le temps où j'ai mis na kwajo c'est ma be j'ai mis na wati sera ou quoi j'ai donc ministre Kasoke kunungo ministre Kasoke aira kafo barabami na bina boloda alefe o yeko corruption yurugu secteur kelendere kafo ko commerçant dronga côté de ou bien un commerçant fonctionnaire dronga côté de côté be secteur be yurugu remina kele parce que nango malikura wuli ka job munu kera abi dafani barawdi ani chefiri Kasoke ko kalibi joro la wallahi amafu donc c'est ça wakati nana beki joro la orebe baran yashi nimbulu orebe baran amma go be mina orebe ato be boloda donc Maliens vraiment encore que Allah est beaucoup amafu Allah est beaucoup amafu Allah est beaucoup amafu amikla ga fotuni ay wuli ka jominge pour que ni koy me se gagner pour que beka do dakelen ka bo dakelen fe ka ke Malien beka koy jakulu kelete ko mo bora ri tokola mo bora ni maldiare mo bora ni maliade ma association chama fara nyonga mo chama fara nyonga commerçant ni go bitigi datugu amufu kunu après midi baramake fanchife souderu bitigi tigu menigeo be ka barabla mo bora foro wore kuni koy kwa date toana ko kuma mi fora ko dien be ka ira la jointe française ka ira France la Macron anaka mau ka ira Antonio Guterres la ko Malien muga autorité ko wa nunuf autorité mona mi fo Malien kuma kando fanga foshito autorité la ni Malien ne aira kunu ka fo ubuga autorité ko ka image ira dien bela donc fin fait bora ame befu vraiment
koyi an maro Hashimi kadi malien mais an taro ka sera foni ni wala Fatima naninga donc Hashimi bara de tura ni sigite bet bara de diri masa wallahi ni yele kofe bara bi ka kɛ mais ni ma yira k'i ka dɔ de fara hali sa bɛ min na i ka dɔ de fara kan parce que malien bɛɛ jigi b'i kan bara de bila dɛ Hashimi hali sa i cɛsirilen don mais a siri ka tɛmɛ nin bɛɛ kan nin b'a yir'i ko waati dɔ kuma sera i bɛ wuli ka jɔ min na dɔ fara kan fosi kana bɔ a la parce que malien bɛɛ kalilen don an b'i kɔ Mali bɛ libéré Ala sɔnna ka nin waati in bɛn e tilelen ma donc jija ko mɔgɔ si kana fɔ k'a b'a tiɲɛ i bolo mɔgɔ si kana don i senkɔrɔ k'a bɛ ko in tiɲɛ i bolo n'i ye cɛ o cɛ sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka fereke don nin na walima maa o maa bɛ yen a kɛra i jɛɲɔgɔn ye a kɛra maa o maa ye ko b'i fɛ ka baara in tiɲɛ i bolo kana sɔn ka sira di mɔgɔ si ma nin baaraba min n'i y'a daminɛ maliyɛnw jigi dalen de kan donc to sira in kan an b'i kɔ a bɛ hakɛ to an ka kuran tigɛra donc an b'aw bila nin yɔrɔ in na inchallah kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn ta foli de tun don ka bɛɛ fo ka mɔgɔw remercier merci